mugu ci kan k'o de bɔra Burkina ale ni Côte d'Ivoire dancɛ la min ye dancɛ min bɛ n'o ye Bodanakaw olu fɛ ye kilomɛtiri 800 o de bɛ ale ni Kojenu n'o bɛ Côte d'Ivoire dancɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 15 ka taa kɔrɔnfɛ fan fɛ min ye Doropokaw olu fɛ ye siganamaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a na kɛ maa wɛrɛ de mugu in ci nka mugu ci kan in bɔlen min ye Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ye olu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka se k'u ka sigi u ka jɔyɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen makaran joona sabula a bɛ ni Burkina dancɛ la jasira kɔni barika bonyanen don kosɛbɛ waleya in kɛli ale ni san cɛ Gabonkaw ka gouverneur y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa musow ka jiginni ko o bɛ se ka ta ba la cogo min ye sefa wari 20,000 ani 8,000 ye ko u bɛna o de kɔni kɛ sa yaasa jiginni ko bɛ se ka nɔgɔya musow bolo cogo min na n'o y'a sɔrɔ sa musolaka minnu kɔni bɛ sa n'olu bɛ faso ka baara la 80,000 ɲɔgɔn ko o na ta ka di olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma 18,000 o na ta ka di olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye musaka in tɔ sa min ye 12,000 ye ko o na lajɛ sa ka se ka o sara ni den yɛrɛ n'ale bangera nin dɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye gouvernement fɛ yaasa maa kofɔlen ninnu ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o tɛ ko forokoni bɛ ka to a dogi sira la muso ka jiginni ko la Gabonkaw olu fɛ yen. Chadi jamana ɲɛmaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na sɔmin kɛlen don k'a fɔ sa ko Sudankaw kɔni bɛ ka mugu ci ka taa se olu ka jamana dancɛ ma kilomɛtiri 200 ɲɔgɔn ko u y'a jira sa k'a fɔ ko u donna k'o la ka kɛ Chadi jamana kɔnɔna na waleya in Chadikaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu t'a fɛ ka min mɛn u tulo la o ye k'a fɔ k'u bɛna nin k'u ka laada ye o la sa taa ni ka segu bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira sa k'a fɔ Bamanci jɛkulu minnu bɛ ka nin ko in kɛ nin ye ko Émirats Arabes maaw ko olu b'u kɔ min ye nanzaralaka caman y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in kɔni bɛna kɛ degun ye sabula Chadi yɛrɛ bɛ kɛlɛla ka ɲɛsin Boko Haram ma nin jamana ninnu u n'u dancɛw la Sudankaw fɛ min ye Nations Unies ye ale ka bolofara min bɛ yen u y'a jira sa k'u ka sɔrɔdasi fila n'o ye kasibilen fila k'olu kɔni fatura wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min n'u kɔni kɛlen don k'o ta k'o da maaw la maa minnu ye jan da u ɲɛ maa caman b'a fana k'o fana joginna Nations Unies kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in ma bɛn a ma sini yaasa Sudankaw k'u ka fɛɛrɛ tigɛ joona n'o ye Sudanisi de ye nin ko ninnu bɛ se ka ban cogo min na degun kana se ale ka cɛdenw ma La Guinée Conakry u bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sanji ale ye tiɲɛni min kɛ maa 33 k'o de fatura dɛmɛ kɔni bɛ ka bɔ yɔrɔ caman na yaasa ka se ka La Guinée yɛrɛ dɛmɛ a ka nin baara kofɔlen o hukumu kɔnɔna na min ye Kongokaw ye n'o ye RD Congo maaw ye olu ni Rwandakaw ko olu kɔni bi kɔni k'olu bɛnnen tɛ fiyewu sabula min ye Paul Kagame ale y'a jira sa k'a fɔ ko jalakili min taara ka ɲɛsin ale ma ka bɔ États-Unis yɔrɔ k'a ma jɛn n'o ye bi a ma jɛn n'o ye sini sabula u bɛ ka mun fɔ nin k'a fɔ ko ale bɛ ka min ye Bamanjɔlen ye M23 maaw kɔkɔrɔma don k'o tɛ tiɲɛ ye wa o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye wa ale sen tɛ o la k'Amérique ka nin jalakili sugu k'u k'a dabila ko a man ɲi jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Addis Abebakaw fɛ yen musow olu ni farafinna ni États-Unis ka jɛrɛba ka ɲɛsin muso ni kɛnɛyako ma o baaraw bɛ sen na ko min ye Union Africaine ale jabalala baara ninnu bɛ ka kɛ Éthiopikaw fɛ yen sigikafɔ in kan ka to sen na sa ka tali kɛ sa nin waati in na degun minnu bɛ yen waleya minnu bɛ se ka sigi sen kan n'olu kɔlɔlɔ bɛ se ka se musolakaw ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko ta na sira fɛ bolodiɲɔgɔnma ko ta na sira fɛ ko baabu ninnu bɛna tali kɛ o la Addis Abebakaw olu fɛ yen Amerikaw n'o ye Washington ye olu y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Iran a ka sɔrɔko bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma sɔrɔko ta na sira la waleya in bɛ ka tali kɛ mun na sa jamana caman bɛ yen k'olu ni Iran bɛ sanni feere kɛ ɲɔgɔn fɛ Amérique kɔni bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa u ka taa Iran bila zanni kelenya la degun o ka se ka don a kan cogo min na a kana se ka baara foyi kɛ a yɛrɛ ye Nations Unies secrétaire général jɔyɔrɔ k'a bɛ ka gɛrɛntɛ dɛ waleya in k'a da man di fiyewu ɲɛbila kalata minnu bɛ ka k'a ko la k'a da man di fiyewu farafinna cɛbɔ la Macky Sall don a k'a da man d'a la dɛ fala ye ko in bɛ ka taa sira min fɛ k'a bɛ ka gɛrɛntɛ yɛrɛ hali mɔgɔbaw disibaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma tɛ farafinna ka cɛbɔ ma ko min yɛrɛ ko bɛnkan ma k'a la farafinna bɛɛ lajɛlen fɛ fɔnkɔɲɔgɔnkaw caman yera a ko senfɛ ko ni wulikajɔ wɛrɛ kɔni ma kɛ kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na Senegalikaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen n'o ye Tivaouane ye u y'a jira sa k'a fɔ ko kununko kɔni jama baden de bɔra mawuludu k'ale ɲɛnɛmayali baaraw kɛ min ye bateau ye dugawudenw ye sarakadiw ka taa se fantanw malabaloliw ma ka kuranɛw jigi min ye ala ko suma ka kɛ ni rasulu ka bangeli ye
k'o kɛra kɛnɛ caman kan u ye welewelemada fana kɛ bɛn ni kelenya bolo ni ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na Senegalikaw fɛ yen baabu ninnu caman ye tali kɛ o kumaw olu la